Bienvenue kalo kile mugan ale ni kɔnɔntɔn ye an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibaruya mun b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ burutigiw olu kɔni y'a laɲini ka fɔ olu kɔni bɛna le baara bila kudayi kɔni na donna nata ala tɛmɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yirana ka fɔ ko juman tɛmɛnen min ye burutigiw kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu ye ni an b'a fɔ ma syndicat ale kɔni bɔra ka yira ka fɔ ko ala tɛmɛ olu kɔni bɛna burudi kɔni dabila sabula ko olu bɛ ka baara kɛ ni gɛlɛya kɔni ye ayiwa a y'a yira ka fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko kabini wagati ja dɔ farala farini sɔngɔ kɔni kan ko sabula ko fɔlɔ la olu tun bɛ farini bɔrɔ kɔni san 5000 nka ko kabini wagati ja ko farini sɔngɔ kɔni yɛlɛla ka taa fo 5000 ale ni 600 la ayiwa ko o de hukumu na ko u tun bɛ buru min feere 50 ale ni 7 la ko u tɛna se ka a feere la ko ka sabu kɛ ko dɔ farala farini sɔngɔ kan olu yɛrɛ tɛ ka bɔta sɔrɔ a la ayiwa o de hukumu na ko olu kɔni ye sɛbɛn bila ka taa minisiri min sigilen bɛ jago kɔni ko kunna ayiwa k'an bɛ wagati min na ko bi ko minisiri kɔni ma u jaabi ayiwa hakilina jiginna a ka kuma kɔnɔ a y'a yira ka fɔ ko kabini wagati ja ko bɛnkan sɛbɛn dɔ de kɔni tun bɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ farini d'u ma ale ni minisiri kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko o bɛnkan sɛbɛn na a kun yirala ka fɔ ko dɔ bɛ bɔ farini sɔngɔ la ko ka d'olu ma nka ko bɛnkan sɛbɛn in kɔni wulila kabini wagati ja ko depuis o wulila fo bi minisiri yɛrɛ m'i da don kuma in na walasa u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya cogoya min na o de ko min na ko olu kɔni bɛ fɛ ka baara bila kɔni kɛ sabula ko olu bɛ ka taa ni ka segin kɔni kɛ minisiri kunna walasa u n'a bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya ni ko in na cogo min na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya ko nka ko olu kɔni tɛ ka jaabi ayiwa u y'a yira k'a fɔ ko ni minisiri kɔni m'olu jaabi nin dɔgɔkun in kɔni na ko u bɛna baara bila kɔni na ayiwa an balimaw ni ne kibaruya kɔni tun b'an bolo ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata